J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Et Mouna. Eh ben, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, Fiau, Fuacastro, Ie Banani Cardona Cari, Mimica Sabaga Dangarika, Adamareka Yanamayala, ou Kalaka for Mo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Fuacastro, Ie la Colson Mastegere, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas ya Kalabangura. Famille santé bara mayesa, Nimbela de Rebeke, École de santé Napolo Farachama la, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jigier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Profaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimbela de Lebekledo, École de santé Kalatana, Bolofra Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aywa, la collection, ani la collection, Aya Seba Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Clan vers Calabanguraya, Hôtel Wasuru Kofet de Joy, Waligere Negaduru Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, Kalan yes, sama mone bi million joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odima, fo dugu andugu. Dun wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. Iyereta. Sita. Sidi kan numero flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari soro? Onyena. Tiens la. Koni sama be maminye. Kongomi ti goshi. Ngonga.
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn min ye an ka baabu ye nin ye an sigitɔ ye bi karidonya in na octobre kalo a tile 13 o ye bi ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma fala ye an bɛ commandant Jala fo commandant Jala ale ti ko fɔ maa ye cɛ min don a baarakɛnɔ ka ɲi a bɛ baara mun na a b'a ɲɛdɔn an b'a fo kajolokaw fɛ yen k'a fo misɛnnikaw fɛ yen k'a fo lulunikaw fɛ yen k'a fo Mali ale ni Kɔnɔwari dancɛ la an bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko nin y'an sigitɔ ye Seydou Kourbe Jara an b'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati in na karamɔgɔ a bɛ dugu la ala kɔlɔni da la kewa i kana ti i munumunu ye dɛ fɛn de kun e ti se ka misi kɛ saraka ye ka jɛgɛ mɔ n'o ye ni ti so la on s'en reste chez toi fala ye an bɛna maaw hakili jigi koyi kitabutigi ko hakilila jigi k'a ka ɲi maa ma maa min limaniyalen don a bɛ n'a fɔ fɛn caman tun bɛ yen mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ olu kɔ waleya caman kɛra mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ olu kɔ fala ye don kɛra yan an yɛrɛ kun sigilen don san k'u bɛ se Bamakɔ don jumɛn o don ni bi tɛ kelen an kana ɲinɛ o kɔ an kana ɲinɛ k'a fɔ ko don o don bin kun bɛ kɛ anw ka kanw de kan k'a jabɔ k'a minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye fala ye an kana ɲinɛ k'a fɔ ko min ye MINUSMA ye cɛ 3,000 a n'a kɔ kan fɛn min sen tɛ polisiw la a n'u ka minɛnw olu de tun bɛ anw fɛ yan su man di tile man di an kana ɲinɛ k'an ye san 7 kɛ diɲɛ seleke 4 maaw bɛ taa yɛlɛ bɛ taa kɛ anw ka drapeau kan u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna ko dɔw ka yɛrɛma hɔrɔnya tali an kana ɲinɛ k'a fɔ fana ko Takuba tun bɛ yan MINUSMA tun bɛ yan Barkhane tun bɛ yan min ye ECAP Sahel n'a tɔw bɛɛ lajɛlen an tun bɛ ka min ɲini an tun tɛ se ka se k'a sɔrɔ hali avion ɲuman a tun t'anw bolo kuma tɛ bolimafɛn sanumanw ma mun bɛ se k'a to an bɛ se ka baara kɛ an yɛrɛ ye fala ye kabi a bɛ fɔ ko armée ye repli kɛ fo sisan f'a fɔ ko armée ye offensive la armée bɛ ka taa don maaw la armée bɛ ka wulikajɔ kɛ an kana ɲinɛ o kɔ koyi fala ye kɛlɛ n'a se ma kɛ k'a ban ni kɛlɛ ma kɛ ka ban seba tɛ se ka dɔn nka don o don n b'a la a ti ban an yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka fana koyi yalama anw minnu yɛrɛ b'a ko bɛɛ lajɛlen na o anw bɛ cogo di ɲɛmaa minnu bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ bi maa t'a ɲɛfɔ ninnu ɲɛna koyi ninnu b'a dɔn min bɛ sen na u yɛrɛ yera kɛnɛ kan a janfa n'a dugumana n'a fɛn o fɛn u b'a bɛɛ ɲɛ dɔn maa tɛna fɔ k'i bɛ dɔngɔnɔdugu kɔni fɔ Modibo Kone ye a b'a dɔn min bɛ yen Tenza Waten kana Kidal i tɛna fɔ k'i bɛ i sigi ko fɔ Asimi ye kuma tɛ Sadio ma ale ni Maliki Jaw Pankuru ko maa tɛna Wage wele k'a fɔ k'i bɛ kalan k'a kunna o la fala ye
ninnu fana kelen o kelen cɛ 20 ni kɔ ni 30 ni 10 de b'a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ min ye kɛlɛkɛcɛ farinw ye minnu ye u tɛgɛnɔ to jamana yɔrɔ caman na ka baara caman kɛ fala an kana ɲinɛ o kɔ dɛ an kana ɲinɛ k'a fɔ ko don dɔ la yan an ye faransikaw wele ka na n'u ye k'a fɔ k'u kana an dɛmɛ ni pankuru ye bi an yɛrɛ ye pankuru sɔrɔ an bɛ ka min kɛ an k'o lajɛ fala an kana ɲinɛ k'a fɔ ko da tun bɛ maaw ye dugu caman na sunɔgɔ tun t'u ye an kana ɲinɛ ko mɔgɔ caman de kɛra filiyatɔ ye an kana ɲinɛ ko denmisɛnnin falatɔ caman de b'an bolo an kana ɲinɛ ko Kidali yɛrɛ kuma yɛrɛ tun tɛ ka se ka fɔ yɛrɛ fala depuis Kidali dayɛlɛ la fo sisan diɲɛ magobatigi kelen ma na a kɔnɔ depuis an donna le 14 fo bi k'a fɔ ko jamana dɔ lasigiden filɛ nin ko hali u taara yiri dɔ di u bɛ ka taa fɛn dɔ di a ma kɛ ni maa min ma janfan faamu nin bɛɛ kɔfɛ ne t'a dɔn i bɛna n'a faamu cogo min donc an ka sɔrɔdasiw transition in a nana ni yɛlɛmaba min ye diɲɛ seleke naani na Mali tun bɛ fɛn o fɛn fɔ Faransi de b'a lajɛ a ye nin bɔ a la a ye nin fara a kan a ye nin kɛ tan sisan an yɛrɛ de bɛ taa ka taa an ta fɔ min bɛ an kun n'an kan cɛ min ka d'an ye an bɛ t'o de fɔ a tɛ jateminɛ maa si fɛ tuguni an tɛ tɛmɛ maa fɛ an b'a fɛ ka baara minnu kɛ an b'u laɲini nka fala ye nin si tɛ ɲɛ ni maliyɛnw tɛ nin si tɛ ɲɛ ni maliyɛnw ma sɔn musaka min bɛ don a la baara min bɛ kɛ laɲini min bɛ kɛ maa minnu bɛ su ani tile n'u b'a fɔ ko ala k'a ɲɛ an bolo an kana ɲinɛ o fana kɔ Mali tɛ bi jamana ye dɛ i bɛ na i b'i ta kɛ i bɛ taa nka i ka waati i jija i ka nɔ to nɔ min ni maaw b'a lakali kɔ san caman hakili la nin waati in na o baara bɛ sen na an kana politiki mɔgɔ ninnu lamɛn koyi u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ wa u tɛna n'a dabila wa olu yɛrɛ tɛ koyi an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an k'o dɔn ni maa y'i jugu dɔn a minɛcogo t'i kɔnɔna fili fala ye Modibo Keyita tun bɛ ka kuma dɔ fɔ a ko k'u ye Faransi gɛn ko nka ko Faransi ma taa dɛ k'a bɔra nungu a sen nungu kan ko wa k'a bɛ segin ka na Asimi ninnu fana y'u gɛn maa minnu bɛ k'u kɔkɔrɔma don yan maa minnu bɛ k'u dɛmɛ yan maa minnu bɛ k'u ka kumaw fɔ yan maa minnu bɛ k'u ka baaraw kɛ yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na fala ye n'i taara bɔlɔlɔ sira kan ni maa min ko n ko i b'a dɔn min don nka bi hali o la an ka mɔgɔw ye baara kɛ kibaruya dila caman de tun b'anw fɛ yan anw ɲɛna ko kunnafonidilaw don ja service de renseignement mɔgɔw don kunnafonidila caman de tun b'an fɛ yan kunnafonidiso caman de b'an fɛ yan a kɛlɛkɛlɛninw bɛ hali bi dɛ an ka hakili to u la a ma ban dɛ a bɛ yan hali bi wa anw minnu fana bɛ yen ko don o don ko an da b'a kuma in na an k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ yen an bɛ wuli k'a kɛlɛ kɛ fɛn caman bɛ yen an bɛ wuli k'an da don a la an k'a sɛgɛsɛgɛ an k'a ɲɛɲini an k'a faamu an ka sɔrɔ k'an da don a kow la n'i y'a mɛn k'i bɛ maaw kunnafoni o k'a sɔrɔ e yɛrɛ kunna sirilen tɛ i ka n'i sigi k'a fɔ k'a ka di n ye ten n b'a fɔ fala ye baara min bɛ sen na jamana in kɔnɔ ala ta kɔfɛ a bɛ sira ɲuman kan bi a bɛ sira ɲuman kan sini hakili wɔsi wɔsi o ti ban foyi la n'i ye nɔnɔ sigi n'i ye finman min y'a la o ta ka bɔ a la o ti nɔnɔ min ni bali maanifin tɛ ko ala koyi fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ ɲɛ maa bolo nka ni caman bɛ ka ɲɛ minnu bolo an kana jɛ k'an bɛ o tiɲɛ an kana juguw sago kɛ an kana bin degun wɛrɛw kɔnɔna na an kana na an ka jamana bila ko wɛrɛ la an sigilen tɛ ni min ye n'i y'a mɛn k'i jɔnna janfa n'a sirili ɲɛna dɛ n tɛ n'a dilanni kɔfɛ don o don n'i nana bi a kɔnɔ i b'a dɔn ko min don fala ye dibisogo ye cɛ ye dɛ e k'a wuli ka bɔ yen k'i da nɔ na bani dibisogo e k'i da nɔ na bani ni cɛ don ni cɛ tɛ i b'a dɔn o de sen fɛ minnu bɛ kuma caman na Bamakɔ ya bi minnu bɛ fɛn caman fɔli la Bamakɔ bi minnu bɛ ka jamana in miiri ni sira o sira ye fala ye u k'u ta kɛ ala ta bi kɛ dɛ Mali ko Sadio Kamara b'o de fɔ ala ko de don olu bɛ ka min kɛ u b'a dɔn min b'a la olu bɛ ka min kɛ u b'a dɔn degun min b'a la olu bɛ ka min kɛ u b'a dɔn u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka min kɛ u la mais o bɛɛ la u y'u miiri
o bela utasira fala jenatige fen foite ki ba taga ke kabe ki sago 100% o tei akera chogo chogo dobe do ala yire fe mo u be ko do ke nga na sera akala koloshi akadlan akabla sranmanga ko wuli kuye miye akana ochien amode nyini wa amode kan on dalendo ala ka fo mi me sena akan abe nyesoro hakili woshi mimbe sirana mimbe jorana mimbe mauka ujija utumeka minge ukujija alisa ola nyema ufana ukado nga fo ko jamana deun udalendo la ubuko sini wa ukujija fana maube degumba munu kona na falai ukafinye bodadi kalangobe ola jikobe ola kurangobe ola sirakobe ola dunga fa sabatili kobe ola chesiri mume sena barala anyebala jamana ga gele jinya ga gele nyefoli ni kunafoni di nyuma uko sigi senga abe fo maula fente mbolo ka dimanga nana kana nyeda ka foko alaka ikisa nyona warema onyo na furati afura ko manifin ni ba fe ka koke warti bolo ka di fendo setiye ingani ya irain o keni fendo e ire fanga bese ka minge ala be manifin dusukun don mo gon fi mimi dusukun ngona ala bo de laje ki mina odema don bi ni andongai ka ira maliona u ka nyemogo ma foi bo chestri la transition amanyine amasenge abeka bara fenveke a jamba bela nga foro de kabo ni foro kabo basigi ani nyenyini ani ko ta chogo o me min fe falai akera bia ka fura gasini aide o sebe aladi manifi ay manifi oni donc ularaina an ba fe kan fo jamana de onye uku hakilla tige unuka nyema obolo be nyamolo wa fe me ka fo fe me ka ke fe me ka lankali ko fe be sena falai bo kenu na kalama adugumanaw doni asanfelaw doni ajateminaw kele hakili sigi be ka kenai sabula mi e basigi karamoy abado ko mesena fenchama be sura suti soma falai ka boga puma nintenso ai o la mogodo be fendo ke mogo be fenchama nge ubado ko sura suti so nga boga puma nga politique be se fendo la sura suti so ola sura si fana be so fendo ma o be jamana nafa ani politique mo do nyuma mana nyogo soro jamana ga herebe orila non te le fly na fendo ma mi fora ni ya kolongulo ka do awo che ko no falai ni tarabo ko chinga ka bi sigi ka ko je ko jani ne do ala kana shukoro wat le de non te ani doke koy ka malion fo munu ya wele munu cherole no munu be sirana munu feno ayaw hakilina ka kilinyi foi tey ko degunte ka ala foi non te bi mi me sena ese ni muru oketa te anyogona afabana ka ke jamana ngono de parce que fanga be no ibi seme français de la folo ni seme no to la tetoyo ngani ye nunu ye ka voku to la tuguni ubado mi ne be falai do ulada na wolo masiri tabaw ka nyama no e baru kala tigi akoko bi ni kalo intletan saba mi nye menaka ka ofei ba manchi wale ni njuga wale keba do kuntale no pick up kelenta ku ba de dasi o kono sa ku be munumunu ku kunda dugu konna ka abe fomi mako intervention chirurgicale armée yo de ke ola pam mobile mi yere tumbubulu taji o de tumba kono o ma fe ga tagana na kana ba manchi wale ni ga wale keba o deme wolo masiri tabaw ka nyema no ye baru kala tigi ko minye dugu de onye ko ubufo uku hakila tige mena kana lamini bela yere konna na ani mali fantani nani bela jirena wolo masiri tabaw be baramuna na ala sonama atono dugudo mina na soro minaga kaw ye deme minge ani hagli sigi minge panguru fana saraka wuli jona kamiye nimba manchi wale tukebal nunu bwala chogomi wulu masiri tabaw ko ku ta chogonu ubaraka chogoyi jamana fanta ani nani bela jiren fe ale baru kele tigi kelengo kle fly na mami fara ber no ye ali iza uldu ye yayi no ye bamanchi wale kebaye ale mi yere maw songe kosebe tomok tuka ufi
ni kalo in tile wɔɔrɔ armée ale kɔni ka ko ban pewu Tombouctou marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw ko a falen kɔfɛ bolomina minnu bɛ yen u sera ka fɛn minnu sɔrɔ telefɔni ni minɛnmisɛn minnu tun bɛ yen n'olu tun b'a bolo ko olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ maa kofɔlen min n'u y'a fɔ k'u y'o fa dɛ n'o ye Julai Beydi ye Ali Ansari ye n'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Ali Iza Ould Yeya ye ko ale de kɔni bɔnɛna a nin na koyi min ye wolomasiri tabaw ye k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli ni kow to senna sabula ni maa kofɔlen Tombouctou nin ye koda maaw kan nin ye mugujugu min don nin ye obi min fili nin ye kati gɛlɛya min kɛ ko dan fosi tɛ a la hali waati min na ka dugu tigɛ ka dugu maaw siran ka wulikajɔ ni fɛnw kɛ nin cɛ kelen de y'a bɛɛ kɛ armée y'a nɔnɔbɔ de sabula u bɔra Gargando ale ni Lerneb k'u kunda Ber kan kan o de senfɛ sa o maa 50 kun don mobili dɔw tun b'u bolo kun kɛlen ka mugujugu don o kɔnɔ armée y'o susu k'o pɛrɛn k'o ban k'o ci pewu o n'o kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen ale yɛrɛ ni maa minnu bolila sa ka t'u dogo dugutigiya dɔ jukɔrɔ min ye Surasiw ye Albatrosi a y'u bɔ baara la pewu o minɛnw de sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko maa jugu in maa min bɛ yen n'ale kun kɛlen ka fiɲɛ tigɛ Tombouctou n'a lamini bɛɛ la waati jan ko a ka ko banna fala ye chef d'état-major ko k'a bɛ dugudenw hakili sigi ka min ye armée fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka baara kɛcogo ɲuman na ko yaasa min ye u ka dɔ fara halisa u ka cɛsiri kan yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Murujakaw fɛ yen min ye Madu S ye ale n'a ka cɛdenw olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la o yɔrɔ la ye sabula min ye Théâtre Sud secteur 6 ye ni o bɛ Nara mara la olu ka maaw ye wulikajɔ kɛ Murujakaw fɛ yen u ka wulikajɔ in senfɛ sa bandi ninnu kun nana jan dɔ daw ɲɛ u segintɔ ka bɔ yen u ka base minnu b'o yɔrɔ la sa u kɔni olu bɛɛ lajɛlen susu kunkanɲɛ 21 o y'a to sa Bamanciwale n'u ka wale kaba fɛn fɛn kɔni bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen u dagayɔrɔ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen gosi u yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na ka bɛnbɛnbɛn ni janw da o bɛɛ lajɛlen gosilen kɔfɛ sa wolomasiri tabaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko su 3 o yera 2 tun bɛ yen olu tun bɛ min de da n'o ye dugujukɔrɔmugu ye k'o don yɔrɔw la u y'olu kɔni minɛ min ye u su kɔfɛ a yira k'a fɔ sa ko min b'u bolo pression de bɛ kɛ o la ko zen ninnu kun b'an faa koyi armée a kɛlen k'u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bunte cogo waati min na maa 2 min fatura o taara sɔrɔ min ye pression de b'u bolo o tɛ komi giridani mankan sa wa o kɔfɛ wolomasiri tabaw ye u ka maramafɛn dɔ bɛ yen o 4 u y'o de sɔrɔ u bolo PM n'o ye marafa dɔ ye o 3 PA o 1 kun b'a a la ale ni chargeur 10 a n'a chaîne jɔlɔkɔ janba ninnu minnu bɛ mugujugu chargeur a n'a marifakisɛw u y'olu caman baden minɛ u la détonateur yi o 10 téléphone portable bi pɔgɔden batterie a n'a chargeur u ka radio turayaw olu bɛɛ lajɛlen ka taa se téléphone portable 5 ma u bɛ kunnafoni di ni min ye moto 10 u y'o de sɔrɔ u bolo 6 jenina a nɔgɔnni fɛ 4 u sera ka olu ndaraki u la u kɛlen ka u bɛɛ lajɛlen fa waati min na min ye commandant ni chef sati mɔgɔw ye sa k'u b'u ka maaw fo n'o ye maa minnu ye nin wulikajɔ kɛ Muruja marabolo la fala n ko Muruja tun bɛna bɔ an na de da tun bɛ maaw ye sinɔn a tɛ Murujakaw ye Maraka Samakɛ ninnu ka dugu don wa Moriduguba ninnu u tun ye fiɲɛ tigɛ bɛɛ de la ye f'u yɛrɛ tun ko ko blocus wa sisan ratissage de bɛ sen na ye yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min k'u ka baara kɛ donc armée an b'u fo Burkinakaw fana fɛ yen olu fana sera k'u bolo da Bamanciwale kɛba kɔkɔlenba dɔ kan waleya in kɛra nin kalo in tile 10 min ye Adama Umaru ye ale kɔni ɲɔgɔnna bɔmudala kun tɛ fiyewu État islamique tɔgɔ la maa kofɔlen min filɛ nin ye jamana 3 in bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a ɲini u y'a gɔn dɛrɛ sa a n'a ka maa 20 ɲɔgɔnna min ye nin maa kofɔlen in ye k'a ye bɔm min da diɲɛ kɔnɔ fala ye maa ma deli k'a ɲɔgɔnna da min ye EIGS maaw ye olu ka ɲɛmaaba don bagan suɲɛ minidon turuyurugu bingali k'anw jenini ka taa se maaw n'u bolomɛ ndarakili ma ba de bɛ dasili ni gɛɲɛ ye ka sariya labatoli k'a ye nin waleya cɛjugu caman kɛ février kalo tile 20 bingali min kɛra ka ɲɛsin Tinɛkaw Akɔfkaw ma a kun sen b'o la min ye maa minnu ye bingali fana kɛ janvier kalo tile 11 san 2024 san 2022 a tun b'o la jan min dana wolomasiri tabaw ye Marikoyikaw fɛ yen
ale ni taradai atumo fanana février kalo tile 18 mi Adamu Umaru ye ana jenyo ulu kɔni jɛra ka bamati wale kɛbaw k'ulu dɛmɛ sira dɔ ka sa sira min bɛ ni maaw bɛ tɛmɛ ni camion ye ko wa u ma dan o ma koyi ka camion minɛ k'a kɔnɔɲɔ n'a minɛn bɛɛ lajɛlen bɔ Nizɛrikaw fɛ ka tasuma don a la dugutaala maa 9 k'ulu da k'u kantigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka sɔrɔ k'a fɔ tɔ ye min b'aw kun a y'o bɔ k'a d'a ma ni maa min filɛ nin ye ni Burukinakaw sera ka takari a la k'a kun ɲininen don dɛ ko wa ko maadenni kun tɛ ni waati in na min ye Burukinakaw ye u ni Mali ni Niger k'u bɛ ka baara min kɛ fala k'a jɔrɔ n'a bɛ ka tɔɔrɔ yɛlɛmana tɔɔrɔ bɛ terroriste kan nin waati in na dɛ u degunenba de don fiɲɛ tigɛlen d'u la fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa i m'a ye a waati min na ko tun tɛ sigilen bolo kelen kan u bɛna gosili kɛ u bɛ taa don Burukina u bɛna gosili kɛ u bɛ taa don Niger a ɲagaminen don sisan jamanaw surasi fɛn fɛn mana wuli Mali Burukina Niger i b'i ka gwanforo la maa kɔni mana wuli nɔfɛ a tigi a droit de poursuite bɛ jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ fala ye n'an bɔra yen an bɛna Segu i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maata mobiliw ye olu kɔni dɔ kan ka b'u ka passew la Somatra n'o ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye Bamaru Simaga ka compagnie tɛ wa bibi na Somatra ale bɛ Gakou de bolo koyi n'o y'a denmuso ye Madame Kumare an yɛrɛ kɔrɔkɛ Pele o ka chéri mandi do koyi wa Gakou falai ale bɛ baara caman de kɛ fɛn caman a b'olu kɛ mais mɔgɔw t'a dɔn de mɔgɔw ɲɛ bɛ Somatra de la Somatra a fɔra yɔrɔ min na ko dɔrɔmɛ 10 bɔra essence la Somatra ye a ka prix la na 800 na Segu Bamako tɔw bɛɛ ye 1000 olu ye 200 sama ka bɔ a la yɔrɔnin kelen donc an b'u fo ka Gakou n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo sabula ni ne fɔra u ye sɔngɔ jiginna a y'a yira jamanadenw na ko a jiginna wa falai nka nin ye mobili wɛrɛ kɔnɔ n'i bɛ taa Segu dɛ ni mago bɛ Gakou la n'i bɛ taa Segu walima n'i bɛ fɛ k'a fɔ Abdini Pele ye i labɛn wa Somatra ma wuli o y'an da ye dɛ damu danu i bɛ mobili caman dalen o kɛrɛkɛ e delila ka Somatra ye san 40 n ko Bamadu y'a ta k'a di Gakou ma waati min maa caman ko ko muso ko mɛ bi a lajɛ compagnie an b'a fo ka Gakou fo ka Pele fo min ye u ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen k'olu fo Sanankɔrɔbakaw fɛ yen kununko accident jugu dɔ kɛra i ye Sanankɔrɔba ko donita mobili dɔ n'o ye camion remorque ye ale kɔni ye sira bila pewu ka na nɛgɛsotigi dɔ talon ka to tɛnɛrɛma butigitigi dɔ la k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na ye a nɔgɔnin fɛ ko maa kelen sara maa damadɔ bɛ yen olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna u y'olu ta ka na n'u y'u ka CSCOM na Sanankɔrɔbakaw fɛ yen wa fa k'a ɲininen don bɛɛ fɛ maa minnu bɛ gidɔrɔndaw la u k'u hakili t'u yɛrɛ la koyi falai gidɔrɔnda feere ma nɔgɔn dɛ anw ka nin sanfɛrɛntan ninnu ni ninnu donn'i kan i bɔtɔ a la a bɛ gɛlɛya dɛ donc ko k'a ɲini bɛɛ fɛ sirabaw ka sa maaw k'u hakiliw kɛ kelen ye Segu an bɛ segin ye anw ye fɛn sɔrɔ han on zɔn Segu e ɲɛna ko yan ne don wa aw bɛ fɛn dilan la don o la a bɛ tila k'a kari Segu maire ale ni Anazer n'o ye Usman n'a ka maaw ye ka taa sɔrɔ wolomasiri tabaw kan min ye polisi directeur ye Ablaye Kulubali cɛjan selen olu ye wulikajɔ kɛ Segu min ye kin min sirajan kelen min bɛ yen n'o ye Segu yɛrɛ jɔjan ye k'a ta Segu donda f'a bɔda dɔ in na fo Pelenkanakaw fɛ yen o siraba min bɛ yen n'a fɔ o ma ko avenue l'an 2000 feu tricolore u y'a don o la koyi a donna yɔrɔ minnu na n'o ye intersection ye ATT bugu avenue l'an 2000 min ye château kɔrɔla ye ka taa se misiri min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko ampulo o fana bɛ avenue l'an 2000 kan ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye maaw ka se ka circulation ale matarafa Segu kɔnɔna na falaye an bɛ to Segu kuranko gɛlɛyalen don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya k'a b'an ka jamana kɔnɔ Segu maire n'o ye Ba Nunjara ye Nunjara Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba o bureau d'entrée ale ye panneau solaire don yen han 3 millions an bɛ maire fo a ka nin baara in na ni o ye ka Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba maaw dɛmɛ sabula a kun yera k'a fɔ degun caman bɛ yen falaye baarakɛyɔrɔba dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan n'Ala sɔnna a ma sini
an bɛ n'olu ka kuran ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ bonya hakili ma 2 ans kuran t'u fɛ yen wa Mali fonctionnaire bɛɛ ka papier bɛ u fɛ yen dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen bɛ di mɔgɔ mɔgɔ ma faso fɛ olu de b'a baara bɛɛ ɲɛnabɔ n'i taara n'i ye mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ni fonctionnaire u b'a ka casier judiciaire n'a ka fɛn bɛɛ bɔ ka d'i ma nka u bɛ dibi la nin y'a san 2 ye sini an bɛ jira a sɛnɛ kan n'an bɔra yen an bɛ to Segu centre de formation professionnelle Kaja Sanogo n'o bɛ Segukaw fɛ yen ale ye centre ye centre in kalanyɔrɔ don kalanyɔrɔ min fala ye baliku bɛ se ka taa ye cogo min denmisɛnnin bɛ se ka taa ye ka so jɔ nɛgɛ la min ye ka tila ka kuran don so la ka maçonnya baara kɛ plomberie ale ni ɲɛgɛn kɔnɔ minɛnw donni peinture n'o bɛ kɛ bâtiment la menuisier nɛgɛ menuisier métallique ani menuisier yirilama nakɔ sɛnɛ misi mara jɛgɛ mara bagan mara ka taa se sojɔ ma min ye sɛnɛko ye maintenance ale ni panneau solaire n'a b'a fɔ ma ko photovoltaïque machinisme ale ni caroda ni fɛn décoration nin bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ ka taa se transformation agroalimentaire ma centre in n'o ye centre de formation Kaja Sanogo ye a bɛ Segu Dar Salam a ka surun yɔrɔ min na sa o ye tɔn artisanal ye ka taa Medini sugu o fanfɛla la min ye CFPKS ye k'a b'a da Segu ni Bamako bɛɛ lajɛlen tulo kan ni Mali bɛɛ lajɛlen k'u ka tɔgɔ sɛbɛnw n'o ye san daminɛ tɔgɔ sɛbɛnw ye k'olu bɛ daminɛ nin kalo in tile 14 o tɛ sini ye sa wa ka taa kun fori a tile 30 nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma don o don Segukaw fɛ yen fo ni dimanche bɔra a la ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ u ka programme kan kalan kɛcogo kan tɔgɔ sɛbɛncogo kan sa i kana jɔrɔ dɛ i bɛ nɛgɛjuru ci 76 03 12 23 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 66 03 12 23 walima u ka bɔlɔlɔ sira Alassane Traoré 875 @gmail.com walima n'i b'a fɛ fana ka kibaruya ɲɛnamaw fana sɔrɔ i bɛ se ka i kunda u ka yɔrɔ ka Segukaw olu fɛ Dar Salam Medini sugu o masuruna na tɔn artisanal kɛrɛfɛla la u kɔni ka kalan bɛ mun bɛ kɛ denmisɛnninw kunna fala ye a bɛrɛ bɛnnen don wa a lakodɔnnen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i ka denmisɛnnin kɔni ye kalan kɛ yen o kɔrɔ ko i sen donna ko la ko min bɛ se k'i ka siniɲɛsigi o baara nɔgɔya i bolo ko an ka fara u kan yaasa an ka se ka an ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi dilan min ye ka Mali dilan Mali min na siniɲɛsigi nɔgɔya Alassane Traoré ale ye baarakɛyɔrɔ in Segukaw fɛ yen ale ye a ɲɛmaaba ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn fala ye ko Aigle k'u y'u ka groupe fɔlɔ ye dɛ jumadon an kɛlen ka dasili kɛ yan 1 ani fu o y'an bila an ka groupe bɛɛ lajɛlen ɲɛ Maroc taga ko an tɔ tora sa panko 1 ni ɲɛ waa ye n'an sera ka taa gagner tarata don ko y'a bannen nka farikolo ɲɛnajɛ in na sa min ye éliminatoire ye fala ye alamisa tɛmɛnen n'o ye kalo tile 10 ye Namibi ale kɔni buruna Zimbabwe ɲɛkɔrɔ 1 ni fu Cap Vert fana bina Botswana ɲɛkɔrɔ 1 ni fu Congo fana gagna 1 ani fu Tanzanie Ghana ni Sudan fu ani fu Algérie ni Togo Algérie ka 2 Togo ka 1 Burkina ale min yɛrɛ a ka segili daminɛ ka ban ale 4 ani 1 kɛ Burundi la jumadon sa balontan minnu kɛra Guinée équatoriale ale ye se sɔrɔ Libéria ka 1 ani fu Tchad ni Zambie fu ni fu Mozambique ni Eswatini o kɛra 1 ni 1 ye Madagascar ni Gambie 1 ni 1 Égypte ye se sɔrɔ Mauritanie ka 2 ani fu Nigeria se sɔrɔ Libye ka 1 ani fu Benin fana ye se sɔrɔ Rwanda ka 7 ani fu Cameroun ye se sɔrɔ Kenya ka 4 ani 1 Uganda ye se sɔrɔ Sudan du Sud ka 1 ani fu min ye Afrique du Sud ye ale ye 5 ani fu kɛ Congo la Sénégal ale ye 4 ani fu kɛ Malawi la min ye Angola ye ale ye 2 ani fu kɛ Niger la Côte d'Ivoire 4 Sierra Leone 1 Mali 1 Guinée Bissau fu Tunisie fu Comore o do fɔlɔ mun ye Tunisie sɔrɔ o fana b'u ka dege karamɔgɔ jɛ o Gabon ni Lesotho fu ni fu samedi don sa min ye Laginɛ ye ale ye Éthiopie minɛ ka 4 ni 1 kɛ o la min ye Maroc ye ale ye 5 ni fu kɛ Centrafrique la bi segiliw daminɛna sisan sa wulada in na
ma weleli mamulo no ye Ibi Pharma maaw ka secrétaire général ye ana ale bɛna na masala sisan ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya cogo min na k'a yira k'a fɔ sa ko Ibi Pharma ale kɔni bɛ Sinabefu de kɔnɔna na ka secrétaire général ana ale bɛna na masala Ibi Pharma yɛrɛ ye mun ye Ibi Pharma bɛ mun baara kɛ Ibi Pharma a jɔyɔrɔ ye mun ye a kan ka mun ni mun kɛ fala ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa yani u ka maa ka don an bɛ taa fa fɛ. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbaaw an'an lamɛnbaaw an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko bi min ye Ibi Pharma ye an n'olu maaw bɛna na Ibi Pharma SA an n'olu bɛna na baro kɛ u ka secrétaire général n'o ye Lafasa jɛkulu ka tɔn secrétaire général ye sa Abubakar Kulubali ale b'an bolo Abubakar i n'u la i nana an ka wele jaabi bi wulada in na a diyara ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ Ibi Pharma yɛrɛ ye mun ye a bɛ mun baara kɛ. Ok a diyara n ye yani n bɛ n da don kuma na. Ne ye Abubakar Kulubali n ye syndicat Ibi Pharma le comité syndical Ibi Pharma n ye o Lafasa jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko secrétaire général dɔw tɛmɛlen kɔfɛ section commerce yɛrɛ la Sinabefu la section 4 de b'a kɔnɔ o section 4 na section dɔ b'a kɔnɔ ko section commerce ni au secrétaire général donc Sinabefu yɛrɛ tɔn kɔnɔna na secrétaire à l'insertion des jeunes n'o ye donc be INTM yɛrɛ bi chômage la voilà INTM fana kɔnɔ ni comité national des jeunes travailleurs de l'INTM be o jɛnkulu fana la i ni Jakite ninnu bɛ ɲɔgɔn kan o la awɔ Jakite y'an ka président ye Jakite ale tɛ domaine de la ale bɛ domaine na effectivement c'est ça. Ne ko n'aw bɛ mun baara kɛ an bɛ baara kɛ Ibi Pharma la Ibi Pharma ye société ye mun bɛ fura transporter ka bɔ kɔ kan ka na a feere pharmaciens ma c'est une société grossiste et répartiteur des produits pharmaceutiques donc an bɛ baara kɛ o de kɔnɔna na awɔ donc fura mun bɛna ka bɔ kɔ kan de don wa furaw bɛ bɔ kɔ kan sinon an tɛ fura dilan an ka yɔrɔ la usine tɛ yen an tɛ foyi an t'a dilan a bɛ emballage de kɛ a bɛ na cogoya mun na ni client ye commande passé ni client ye quantité hakɛya mun passé o quantité an b'o ta a bɛ conditionné donc pharmacie tigiw minnu bɛ fura ta kɔ kan olu jagoyalen don ka tɛmɛ aw fɛ olu bɛ tɛmɛ grossiste de fɛ pour que ka se ka fura ta awɔ nɔgɔya la kɔni o kɔrɔ sa aw bɛ mun baara kɛ aw ka baara yɛrɛ ye jumɛn ye aw baarakɛla minnu b'a kɔnɔ bon an ka baara ka ca mais n bɛ n da don bolofara dɔɔni na baara kɔnɔna na direction bɛ yen n'o ye mun bɛ wasa don baarakɛlaw yɛrɛ ka kungo ni fɛngɛw ɲɛnabɔli la o kɔfɛ an ka baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko les télémarketeurs mun bɛ commande ta c'est à dire ni client ye mako bɛ commande la ale bɛ weleli kɛ olu yɔrɔ la donc k'a ka commande a bɛ mako bɛ produit hakɛya mun na a bɛ o produit fɔ olu b'a saisi donc n'olu y'a saisi sisan a bɛ bɔ papier dɔ de kan n'an b'a fɔ o ma ko bon de préparation o ye BP de ye donc BP o bɛ taa bɔ magasin d'exploitation kɔnɔna na donc o magasin kɔnɔna na commande bɛ traité yen de donc maintenant ni BP nin sera yen olu b'a ta sisan k'a di collecteur ma
collecteur ninnu olu bɛ machine dɔ b'u bolo u b'a biper n'u ye étiquette nin biper sisan client ye quantité hakɛya mun ta o bɛ afficher écran sanfɛla la maintenant par exemple n'a sɔrɔ client ye Ferrelgan den 5 ta ou bien Doliprane den 5 ou bien Almaxi den 5 donc olu bɛ bɔ écran sanfɛla la donc à travers ça collecteur nin bɛ a ta kelen k'a bila carton kɔnɔ k'a datugu donc n'a bɔra collecteur ka yɔrɔ la a bɛ taga sisan validation na donc valideur ale b'a lajɛ yala client ye mun demander o sɔrɔla wa a bɛ carton kɔnɔ wa donc n'a bɛ carton kɔnɔ donc o bɛ a valider sisan k'a yira k'a fɔ effectivement a ye mun ta a nana a sera ne ma donc ne y'a valider n'a y'a valider sisan facture bɛ bɔ ale ka machine na k'a yira k'a fɔ fɛn taara a bɛɛ b'a kan a bɛ facture kan donc facture bɛ bila a kɔnɔna na sisan k'a labɔ donc a bɛ taa livraison ka côté la livrairie b'a ta sisan ka taa n'a ye pharmacie la mais aw ka baarakɛyɔrɔ la machine tɛ minɛn tɛ min bɛ fura dilan non an tɛ foyi fura bɛna na dilan kuma kana ka se an ma yan de aw b'a lasago ka ɲɛ a ka se ka se maa minnu n'olu ye grossistes olu ma manœuvre tɛ aw fɛ aw ka syndicat la dɛ donitalaw donitalaw i n'a fɔ usine kɔnɔna na ye non parce que an tɛ foyi dilan fura bɛ na cogoya mun na an bɛ a lase fɛn ninnu ma ten pharmacie ninnu ka niveau la o cogoya la awɔ mais nin waati laban in na mun b'a to aw ni ɲɛmɔgɔ bɛ bila ɲɔgɔn na aw tɛ doni ta aw tɛ wɔsi a tɛ fala ye olu tɛ to fanga la baara kɛ ouvrier t'i ye aw dun ninnu bɛ kari ɲɔgɔn na mun na bon donlabaara bɛ kɛ parce que donlabaara mun bɛ kɛ o ye ni produit nana conteneur kɔnɔ donc a bɛ jigin réception de la donc réception na sisan aw ka maa dɔw b'o la an ka maaw b'a la an ka maa caman yɛrɛ b'a la donc olu bɛ baara kɛ magasin de stockage la voilà parce que magasin 3 ɲɔgɔnna bɛ ou bien 4 il y a le magasin de stockage et il y a le magasin sensible produit sensible ninnu bɛ bila o kɔnɔna na donc magasin déballé fana bɛ yen donc magasin damadama bon n'i y'a lajɛ a baara bɛɛ ye farisogola baaraw de parce que carton ninnu f'i k'a ta carton dun ka girin surtout sirop ninnu voilà sirop ninnu ji de b'a kɔnɔ a ka girin voilà a tali a bɛ défaut bila an ka mɔgɔ dɔw la yɛrɛ mɔgɔ fɔlɔ mun bɛ yen a ye défaut bila o la INPS yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u tɛ se ka baara kɛ a poste na ka poste yɛrɛ ɲini k'o bila o poste la ça veut dire que baara nin kɔlɔlɔ b'a la don n'a nataw la comme a farisogola baara de don awɔ mais minnu ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ don aw ni direction ni ɲɔgɔn cɛ fo ka aw dɔw gɛn ka taa so voilà fɔnkɔɲɔgɔnya nana cogoya mun na a nana direction ka ɲɔgɔn faamuyabaliya de fɛ parce que aw tun tɛ kuma wa an tun bɛ kuma directeur dɔ tile la n'a bɛ f'o ma ko Pentagi ale bɔra Côte d'Ivoire la ka na de donc a ye san 5 ɲɔgɔn kɛ an kunna donc ale kɔni k'ale to yen an ye laɲini fɛn o fɛn k'a fɛ hali n'a bɛɛ ma se ka sabati a b'an wele an ka sigi an ka kuma a b'a yira n na k'a fɔ syndicat ale ni direction an ye taga ɲɔgɔn ye donc an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye baara yɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na ka taa ɲɛ donc ni baara yɔrɔ taara ɲɛ an bɛɛ lajɛlen b'an sago sɔrɔ donc o tun ale ka laɲini ye maintenant a b'a yira k'a fɔ bon a ye point 5 yira n na n bɛ se ka point 3 kɛ donc syndicat bɛ sɔn a yɛrɛ ka volonté ɲɛnama kama donc 3 ale bɛ 5 o 5 ale bɛ 3 kɛ awɔ donc a dɔw la yɛrɛ ni fɛn yɛrɛ gana a bɛ se ka téléphone ta k'an wele an bɛ kuma so k'a sɔrɔ baara yɔrɔ yɛrɛ tɛ pour que an bɛ se ka fɔ k'an bɛɛ bɛ se sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na donc u nana ani a to o la parce que a fana mɔgɔ dɔ tun don directeur tun don a tun tɛ sariya violer sariya sɔsɔ man d'a ye ni ko mun nana a ma parce que fɛn dɔ bɛ se ka na d'i ma i t'a ɲɛdɔn ni ko dɔ nana d'a ma n'a t'a ɲɛdɔn n'a y'i banba kan kɔfɛ n'aw nana yira la syndicat nana yira la k'a fɔ entreprise bɛ ka mun kɛ sariya sɔsɔ de don ni an y'a code yira la a bɛ code de travail kɔnɔ ou bien convention kɔnɔ ou bien règlement intérieur kɔnɔ a b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la donc sariya sɔsɔ ale sen t'o la donc o yɔrɔnin bɛɛ a b'a ko lawaleya donc an n'ale tun bɛ ten vraiment le climat était apaisé entre nous foyi tun tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a n'an tun bɛnnen don an tun bɛ ka ɲɔgɔn faamuya donc
u nana n'o ani o to o la ka na ni directeur gɛrɛ de parce que de fait que ale bɛ entreprise lajɛ siranya tun tɛ mais a tun bɛ entreprise ka hɛrɛ de lajɛ parce que a kana jɔ parce que ni baarakɛlaw taara grève la entreprise min bɛ se ka 200 millions kɛ par jour a dɔgɔyalen 150 millions par jour donc o tile 3 jɔli a ma nɔgɔ donc ale tun b'o de lajɛ siranya tun tɛ syndicat ka côté la mais a tun bɛ baarakɛyɔrɔ nafa lajɛ voilà baarakɛyɔrɔ yɛrɛ nafa lajɛ o de kama ale tun bɛ fɛn caman faamuya donc nana ni ale tɛ o la ka na ni directeur dɔ ye aw bɔra Burukina tɔgɔ ko ye Maliki Jara donc ale nalen on dirait a nana ni mission dɔ de mission ye jumɛn ye fɛn tun bɛ n'o bɛ ka kan ye k'o bɛɛ lajɛlen jɔ donc yani directeur kɔrɔ ka taga an ye bɛnkan sɛbɛn dɔ sɔrɔ an n'a cɛ n'an b'a fɔ o ma ko accord d'établissement o accord d'établissement kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen mun tun bɛ ka kɛ kɔrɔlen k'olu matérialiser walasa don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ sariya ye cogoya min na directeur gɛrɛ mun bɛ yen na o kana na fɔ ko non ko k'a bɔ yen donc an y'o accord sigi sen kan donc fɛn dɔ tun bɛ yen déjà mun bɛ ka kɛ an y'o don a kɔnɔna na donc code kɔnɔna na yɔrɔ dama dama tun bɛ yen ni o tun ma valoriser kosɛbɛ an ye olu valoriser c'est à dire a caman tɛ wari ye misaliya la i b'a sɔrɔ ni banni kɛra i fɛ yen code kɔnɔna na code ko ka tile 3 de di i ma hali ni muso banna ko ka tile 3 di ma donc i tɛ tɛmɛ o kan bon accord in kɔnɔ an ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ an mago bɛ tile 7 la parce que ni banni kɛra i bɛ traumatiser hali ni nana baara yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ tiɲɛni bɛ se ka don baara la parce que hakili tɛ baara kan i t'a ye donc u y'o faamuya u sɔnna o ma ani mariage furu n'i y'a lajɛ an ka furu laada la une semaine de don mais code kɔnɔ code bɛ 3 jours de di i ma donc o 3 jours an ka kɔɲɔso kɛra kalo 1 dɛ o tuma ne tun b'a kɛ cogo di an code de travail kɔnɔ tile 3 de don tile 3 de don donc o tile 3 la an ko ni mɔgɔw bɛnna la fana a bɛ se k'i ta kɛ o voilà fɛn bɛɛ bɛnkan ye bɛnkan de don voilà donc an ye laɲini kɛ n ko ka a kɛ tile 7 ye kɔɲɔso yɛrɛ an ka laada kɔɲɔw kama donc ma problème dɔw la c'est à dire an y'o bɛnkan dama dama sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛnkan ninnu kɔfɛla la sisan ale de taara kura nana donc kura nalen ale nana bɛn yɔrɔ kura fana banni ma samaya awɔ c'est à dire an ye baara kɛ Ibi Farm Banankabugu la n b'a fɔ mɔgɔ Ibi Farm bɛ Banankabugu de la kɔrɔma donc tellement an ye baara kɛ yen yɔrɔ fara an yiriwara yɔrɔ fara an ye magasin dɔ ta Yirimajɔ magasin belebele o magasin tilara ka fa an ye magasin dɔ ta Sotiba o magasin tilara ka fa donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ baara bɛ ka kɛ sɔrɔ bɛ ka kɛ donc o sɔrɔ kɔnɔna na an ye yɔrɔ kura jɔ samaya mun musaka bɛ bɛn miliyari 8 ma awɔ 8 milliards yɔrɔ belebele de don a yɔrɔ fɛn matériel bɛɛ bɔra Faransi ka na a kelen ma bɔ yan n'a bɔra ciment na foyi ma bɔ yan a fɛn bɛɛ bɔra yen ka na maintenant o kelen sisan u nana a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔgɔyara an ka taa samaya bon yanni an ka taa samaya ni an ka bɛnkan papier mun fɔ ni o ye accord d'établissement ye a b'o kɔnɔ ko ni an bɛ taa samaya waati mun na ko sigikafɔ bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ani baarakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ yanni an ka yɛlɛma yɔrɔ kura la o sigikafɔ nin kɔnɔna na ko an bɛ musaka dɔ bɛ di an ma tagali la samaya o bɛ accord d'établissement kɔnɔna na maintenant accord min b'a jira k'a fɔ sigikafɔ nin bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ syndicat mɔgɔ 2 délégué du personnel o mɔgɔ 2 direction générale o mɔgɔ 2 ani conseil d'administration mɔgɔ 2 donc an ka sigi ka kuma k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn ye laɲini baarakɛlaw ka laɲini u bɛ se ka sabati cogoya min na an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lawaleya donc o sigi kɔnɔna na an y'o sigi kɛ o sigi kɔnɔna na an ye point 7 ɲɔgɔn de yira o la point 7 in u nana yira k'a fɔ bon a ka gɛlɛ olu ma sisan olu tɛna se k'a bɛɛ kɛ an b'a dɔn a man gɛlɛ mais sigili kama i bɛ se ka na ni point caman ye mais ka laɲini tɛ point bɛɛ lajɛlen ye o de kama an ko bon ni
ko nin bɛ o cogoya la point 7 na an bɛ point tɔ bɛɛ bila mais point 2 an bɛ o ta o point 2 nin ye jumɛn ye komi an ka accord d'établissement yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ko n'an bɛ yɛlɛma musaka dɔ kan ka di an ma o musaka nin kɔnɔna na an y'a yira u la k'a fɔ n'an bɛ yɛlɛma samaya u ka musaka dɔ bila an ka bolo kan mun b'a to an bɛ se k'an ka minɛnw cɛ cogoya min na ka taa samaya ani n'i bɛ so ta f'i ka kalo 3 ou bien caution fana sara ka fara a kan. Pour an ka surunya baarakɛyɔrɔ la. Pour an ka surunya baarakɛyɔrɔ la. Aw fana b'a ka yɔrɔw bila ka surunya baarakɛyɔrɔ la. Mɔgɔw yɔrɔ ka jan du bɛ Buntugu la. I m'a ye du bɛ awɔ du bɛ Kɔba la. I m'a ye du bɛ Banankabugu la c'est à dire an y'an surunya baarayɔrɔ la du caman bɛ Banankabugu la. An y'an surunya merci retard ko kama. Donc n'a fɔra i ka ouais. Donc n'a fɔra i ka bɔ yan ka taa samaya surtout samaya ye point 1 dɔrɔn de ye a tigɛli ma nɔgɔ embouteillage bɛ yen waati bɛɛ lajɛlen donc an ko bon n'a bɛ ten f'i ka yɛlɛma de yɛlɛmali nin a dun tɛ taa musaka kɔ donc u ka wari dɔ di an ma mun bɛ se ka a to an bɛ se ka yɛlɛma lafiya la cogoya min na an bɛ se ka taa an ka baara kɛ donc u ye 20,000 proposé o la yɛlɛmali la o musaka bɛɛ donc an y'a yira ayi katakatani t'a fu katakatani t'a fu ka bɔ Yirimajɔ yan awɔ ka taa samaya ka tila ka taa so ɲini ko 20,000 an ko 20,000 ye wari de don parce que négociation kɛra cogo o cogo bɛɛ b'i ka proposition de kɛ 20,000 ni fɛn dɔ de don mais 20,000 in a ka dɔgɔ jamana yɛrɛ gɛlɛya kama situation ka gɛlɛ sisan kojugu déménagement dɔrɔn yɛrɛ la i bɛ se ka 20,000 don a la donc alors que soko t'o la caution t'o la donc u k'a lajɛ ka dɔ fara a kan donc kuma nana gɛlɛya point filanan tun ye jumɛn ye o tun ye indemnité de transport aussi essence sɔngɔ ka dɔ ni fara essence sɔngɔ kan donc yɔrɔ janyali kama parce que caman y'i ka so fana jɔ du b'u yɛrɛ ka so kɔnɔ donc ni yɛlɛmani bɛ kɛ a ka gɛlɛ olu ma ka bɔ i yɛrɛ ka so kɔnɔ i tɛ ka loyer sara k'i bɛ taa loyer ta yɔrɔ wɛrɛ ka musaka dɔ fana di o la donc an ko o la an ko ka dɔ fara essence sɔngɔ kan donc u nana ye k'a fɔ u ko non ko olu tɛ sɔn o ma k'u tɛ se ka foyi fara o kan donc kuma ye joli ɲini essence sɔngɔ la an tun ye essence sɔngɔ na an tun ye 75,000 francs o tun ye base de négociation de ye 15,000 donc négociation laban an ye 60,000 ɲini donc an yɛrɛ nana ye u tɛ ka négocier yɛrɛ u tɛ ka laɲini yɛrɛ kɛ hali dɔ ka bɔ a la ou bien dɔ ka fara a kan ou bien kumaw kan quoi u ma kuma ɲɔgɔnya foyi kɛ o kan kuma kɔnɔna na u nana an menacer menaceli ni jumɛn ye conseil d'administration ka représentant mun tun b'a la précisément an ka ancien ministre dɔ bɛ yen ko madame Diallo Deja Deja Katara voilà ale ye pharmacien ye a ye fɛn kɛ pharmacie dɔ b'a bolo maintenant ale nana fɔ ko baara tɛ diyagoya ye awɔ an ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna na ko baara tɛ diyagoya ye ko ni mun b'a dɔn k'a fɔ olu ka condition ni mun tɛ sɔn ma ko k'a ka démission bila ko ka taa donc a ko directeur ma ko directeur ka responsabilité ta k'a bɛ se ka mun kɛ k'a k'o kɛ donc ça comme ale ye feu vert di conseil d'administration olu mun kan ka a ɲini ka an bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan a kana kɛ mankan ye olu yɛrɛ ye feu vert di direction ma u bɛ se ka mun kɛ o k'o kɛ donc o kɔnɔna na an ye courrier sɛbɛn ka yira u la k'a fɔ an ma ban an ka taa samaya ni baara yɔrɔ taara yɔrɔ yɔrɔ hali n'a taara Kidal i kan ka taa nɔfɛ n'i ka baara kanu b'i la n'a ka di i kan ka taa nɔfɛ donc an ko nk'an bɛ taa mais an ye laɲini mun k'u fɛ u k'a lajɛ baara kɛ ɲɔgɔnya yɛrɛ kama syndicat ka laɲini tɛ ka grève kɛ parce que grève an b'a kɛ a b'an ka sariya kɔnɔ mais a man di an ye parce que a bɛ kɔlɔlɔ se an bɛɛ ma hali n'a danna tile dama dama a b'o mun kɛ grève la n'a bɛ tigɛ aw kun a bɛ kɔlɔlɔ dɔ lase i ma donc an ka laɲini tɛ grève ye u k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baara yɔrɔ yɛrɛ kama donc u ka nin point 2 in u k'a lajɛ u bɛ se ka mun fara a kan
donc u nana fɔ ko non ko transport la k'u bɛ se ka 500 dɔrɔn fara o kan donc syndicat dun i bɛ baarakɛlaw de ɲɛma baarakɛlaw de bɛ u ka ci don i da i ka taa lase donc décision dun bɛ a ka gɛlɛn i se k'a fɔ k'i b'a valider n'i ma na retour kɛ i kɔmɔgɔw ye parce que olu de y'i lasigi donc an seginna ka na an kɔmɔgɔw ma ni an b'a fɔ o ma ko assemblée générale an y'o kɛ ka kunnafoni da bɛɛ lajɛlen kulo kan direction ka laɲini ye mun ye an y'o fɔ bɛɛ ye donc baarakɛlaw ko n'a bɛ ten anw menacelen don déjà que a bɛ f'i ma yɔrɔ yɔrɔ san 10 baara la san 15 san 20 an bɛ ɲɔgɔn fɛ baara ɲɔgɔnya la a kana fɔ e ma ko baara tɛ diyagoya ye ko ni i ma sɔn olu ka condition ma k'i ka i ka démission déposer o b'a yira k'a fɔ u ye fɛɛrɛ du siri déjà an kama donc il va falloir que syndicalement an k'an ka responsabilité fana ta donc baarakɛlaw ko n'a bɛ ten a ka gɛlɛn tan olu ka bɔ yan ka taa samaya n'a tora tan olu yɛrɛ tɛ se ka taa parce que wari min b'u bolo n'olu ka sara ye u tɛ se k'a to u b'u ka so sara ka tila ka transport dɔ fara carburant kan k'a fɔ i bɛ taa baara kɛ samaya puis a n'a sɛgɛn min bɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc k'an ka laɲini kɛ ka préavis bila an ye préavis bila à la demande de l'assemblée générale o préavis bilalen u ma an wele préavis bilali kɔrɔ tɛ an bɛ taa grève la préavis bilali kɔrɔ ye an ka négociation dayɛlɛ toujours laɲini mun b'an bolo an bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ a la cogoya min na donc préavis fana bɛ a yira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ka na fara an kan mun bɛ se ka négociation nɔgɔya an bolo n'an b'a fɔ o ma ko conciliateur o bɛ se ka bɔ direction nationale du travail yɔrɔ o bɛ se ka bɔ inspection yɔrɔ la donc préavis bilala u ma an wele donc an ye préavis fɔlɔ bila octobre la octobre kalo an ye préavis fɔlɔ bila o la donc o grève tun kan ka daminɛ comme on appelle novembre le 6 novembre ka taa le 8 la donc an y'o grève kɛ o ma se ka da ka kan na u m'an wele o kun tɛ k'aw jate ya ah non u m'an wele mɔgɔ wɛrɛw ta de u m'an wele yɛrɛ u m'an wele grève fɔlɔ na u ye mɔgɔ wɛrɛw ta u sera ka mɔgɔ min sɔrɔ mais u ma mɔgɔ caman sɔrɔ aw yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw taara non an ka mɔgɔ ma taa o yɔrɔ la m'an ka mɔgɔw fo kosɛbɛ an ka mɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ ma taa baara kɛ bɛɛ lajɛlen tora u taara mɔgɔ wɛrɛw de ɲini u ka décision kɔ mais est ce que o bɛ bɛn baara sariya o tɛ bɛn sariya la voilà baara kɛ ɲɔgɔnya la ni i ka baara n'a ye laɲini kɛ i fɛ n'a ma sabati n'a taara grève la grève a ka hakɛ de la grève c'est mɔgɔ man ka bila a nɔ la n'i y'o kɛ i ye sariya sɔsɔ donc mais u y'o kɛ an ye ici ta ka constat kɛ donc an continuera ten komi an ye préavis bila o ma kuma an fɛ donc préavis délai épuisera donc o kɔfɛ an ye préavis gɛrɛ bila mais yan'o préavis ninnu fana ka bila sinabefu yɛrɛ ye lettre sɛbɛn ka ci u ma donc k'a yira u la k'a fɔ aw baarakɛɲɔgɔnw de don laɲini mun b'u bolo a y'u wele an n'u ka sigi ka kuma pour l'apaisement même du climat social a ka bɛnkanw sɔrɔ mun bɛ se k'aw kisi grève ni fɛngɛw ma parce que grève tɛ na ɲuman kama donc u ma sɛgɛ da ka kɛ o bataki ninnu sinabefu yɛrɛ min ci sinabefu ye mun ci u m'o jate u m'o jate u ma weleli kɛ gouvernement ka yɔrɔ de don aw bɛ privé de don privé de don privé de don actionnaire dɔw bɛ bɔ Mali la yan dɔw bɛ bɔ Côte d'Ivoire yɔrɔ gɛrɛw la donc n'i y'a lajɛ administrateur ninnu fana 7 de bɛ bɔ Mali la yan 4 bɛ bɔ kɔfɛla la c'est comme an ka administrateur ye majoritaire de voilà donc de fait k'a kɛra ten u ma sinabew ka lettre fana répond donc u y'an to ten fo yan'an ka se grève filanan ma o grève filanan tun kan ka daminɛ le 4 décembre an ye préavis bila le 17 grève tun kan ka daminɛ le 4 décembre donc u y'an to o la komi u ma kuma fɛ alors que la grève c'est un droit donc direction nationale du travail ye an wele k'a yira u la k'a fɔ laɲini mun bɛ syndicat bolo u k'a sigi an n'u ka kuma ɲɔgɔn ye direction nationale du travail fana da donna la le directeur même le directeur national du travail ale yɛrɛ lui il a présidé la réunion aw n'u ka se ka kuma an n'u ka se ka kuma a y'u wele a y'an wele a ye sinabefu mɔgɔw wele donc directeur yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ préavis kɔnɔ na an ka point tun ye point 13 de ale ko kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kama ale yɛrɛ bonya kama an ka point ninnu bɛɛ to yen point 2 in n'a ye mun fɔ laɲini mun fɔ c'est vraiment légitime parce que yɔrɔ ka jan fo musaka du ka di ale yɛrɛ sɔnna o ma ale ko
bon o laɲiniw an ka sɔn awɔ an ka sɔn ale merci an ka sɔn ale ka kuma ma an ka taa ni o point fila ye bon jamana ɲɛmɔgɔ dɔ fana de don a bɛ yɔrɔ ba la donc a yɛrɛ bonya kama an ko problème t'a la an bɛ sɔn o point fila ma ka sɔrɔ an ma décision yɛrɛ fɔ an ka base an sɔnn'o ma awɔ an sɔnn'o ma ka sɔrɔ an ma fɛn fɔ an ma foyi fɔ base ye mais o fana ye responsabilité dɔ de ye o b'a yira k'a fɔ an fana bɛ an b'a ɲani fana de fɛ donc ale y'i tintin u kan cogo cogo ka a ye furu ɲinɛ cogo cogo sariya la u bɛ se ka mun kɛ u k'a kɛ u ma sɔn donc u y'an t'o la komi ancien ministre dɔ tun b'a la n ye min fɛ o déjà ale ka relation fɛ o y'a ɲini ka ministre rencontrer n'o ye ministre Fasun ye donc u taara o fɛ u ye Fasun fɛ yen n'o ye an ka ministre de travail donc ka taa fɛn ɲɛ yira o la donc o y'a ye ko u ma ko a ye taa ani syndicat ka kuma la grève ye droit de maintenant grève préavis bilali tɛ k'a fɔ ko syndicat bɛ taa grève la mais c'est pour demander l'ouverture de la négociation donc a ye taa an n'u ka kuma aw baarakɛɲɔgɔnw de don donc kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na u nana bɔ u ka kuma kɔnɔ k'a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka baarakɛla bɛɛ gɛn ka bɛɛ lajɛlen u y'o fɔ ministre yɛrɛ ɲɛna gɛn ka bɔ baara la u tun b'a fɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ta ka mɔgɔ wɛrɛw ta donc u nana syndicat tɔgɔ tiɲɛ ka tɔgɔ tiɲɛ sugu bɛɛ da an kan Fasun ko n'o de don ale Fasun ye syndicat yɛrɛ wele Fasun ye secrétaire général n'o ye ne yɛrɛ ye ka Amadu Ba wele an taara aw ye a ye kɔrɔfɔ da an tulo kan mun b'an fɛ an yɛrɛ y'a fɔ ale ko effectivement donc k'a bɛna kuma u fɛ a y'u wele k'a yira u la k'a fɔ décision mun b'u bolo n'o ye ka bɛɛ gɛn ka bɔ baara la o tɛ sariya ye dɛ u tɛ se wa u kana essayer parce que a yamaruya t'u bolo mɔgɔ kelen tɛ fila tɛ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen gɛn licenciement général ko a ma deli k'o ye wa a tɛna kɛ wa a man ka kɛ cogoya foyi tɛ se k'a fɔ k'i b'o kɛ baarakɛyɔrɔ la voilà sariya tɛ o la i b'i ka baarakɛyɔrɔ datugu de awɔ donc u y'o f'u ɲɛna en tant que ministre u ma kala don ɲinan ka bɛn n'o ye u ma Fasun lamɛn donc u nana mun kɛ u ye courrier yɛrɛ ci directement directeur régional ma k'a fɔ syndicat mɔgɔw u mago bɛ autorisation na k'olu bɛɛ licencier baarakɛlaw u mago bɛ avis la k'olu bɛɛ gɛn awɔ donc plus de 158 travailleurs donc Fasun kɛlen fɛnkɛ directeur national n'o ye u de ye ale kelen ka correspondance sɔrɔ donc a y'a ye k'a fɔ correspondance a man ka bila ka mɛn donc directement ale correspondance répond le 27 novembre k'a yira k'a fɔ u tɛ se ka syndicat mɔgɔ gɛn lui donne pas l'autorisation parce que u ye mun bɔ a kɔnɔ olu c'est pas des choses mun bɛ a to i b'i ka baara i bɛ mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la u tɛ yamaruya di mɔgɔ ma donc ale ko ale tɛ yamaruya di donne baarakɛlaw fana gɛn na ko non lui n'est pas d'accord il donne pas l'autorisation parce que a bɛɛ tun ye point kelen laɲini kelen de don voilà donc merci donc syndicat ka gɛn ou bien baarakɛlaw bɛɛ ka gɛn syndicat bɛ baarakɛla bɛɛ kɔnɔ voilà donc ale ko sisan a ka correspondance kɔnɔ papier ninnu bɛɛ bɛ yan a ko u ka baarakɛ ɲɛmɔgɔw a ye taa ni syndicat ka kuma u ye laɲini mun fɔ syndicat de don ni syndicat buteliden tanna i bɛ taa sɔrɔ den fila o y'a ka laɲini de ye mais a bɛ taa ni tan de ye donc a ye taa n'u ka négocier a ka bɛnkan sɔrɔ a ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka mun fɔ a ɲɛna o y'o ye sinon n tɛ se ka aw yamaruya ka ninnu gɛn parce que sariya tɛ sariya sɔsɔ de don donc o ye o lettre d'u ma le 27 novembre donc u y'an t'o la a y'o mun kɛ le 1er décembre foyi an nana baara yɔrɔ la n k'an bɛ don k'an ka baara kɛ u ko bɛɛ k'i jɔ da la awɔ bɛɛ k'i jɔ da la o ye u y'an jɔ da la tile kɔrɔ depuis sɔgɔma parce que an ka baara bɛ daminɛ 7h donc depuis 6h30 an bɛ taa parce que baara min de don hali 5 minutes de retard i bɛ problème sɔrɔ u bɛ problème las'i ma donc mɔgɔ bɛ kɔn ka taa baarakɛyɔrɔ la depuis 6h 6h30 donc an y'an jɔ yen fo 8h waati ninnu o y'a sɔrɔ o y'a bɛɛ lajɛlen comme on appelle complot de tun don donc u ye mɔgɔ bɔ directeur général adjoint k'o labɔ kɔfɛ ka na groupe yɛrɛ directeur général adjoint o nana a kama
donc on est directeur jiginna san k'a fɔ ko bon ko bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ baara la ko fana kɛra syndicat ye syndicat délégué de personnel k'olu ka dɔn ko ka baara kɛ ko sinon ko baarakɛla tɔ bɛɛ gɛnna k'u ka t'u ka gɛnni papier minɛ k'u ka taa so awɔ donc an ko bon baarakɛla bɛɛ ko bɛɛ y'u jɔ bɛɛ ko n'o de don a ma préavis di an ma directeur national ye correspondant ci aw ma k'a fɔ ko a ma yamaruya di aw ma donc an tɛ se ka taa licenciement papier minɛ donc parce que aw ma autorisé aw kan licencier donc fɛn min fana ye syndicat donni ye anw ko n'aw ye syndicat mɔgɔ anw ko ni baarakɛlaw gɛnnaw ni kama saya ka fisa ni malo ye anw fana an bɛ bɔ di ani tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ kɛ saya an bɛ sa ɲɔgɔn fɛ donc an ko n'o de don an bɛɛ ka bɔ an bɛɛ bɔra o de la an ye weleli kɛ an ye kɔrɔfɔ da an ka ɲɛmɔgɔ kulo kan n'o ye Amadu Nuba ye Sinabefu donc ale ye Sinabefu bɛɛ wele o yɔrɔ bɛɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ibifarum da la an ye point de presse dɔ kɛ ka u ye waleya mun kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan donc o kɛra le 1er décembre donc ka b'o la ka na sisan na kumaɲɔgɔnya kɛra yɔrɔ caman ministre y'u wele ka kumaw fɛ sécurité d'état mɔgɔ y'u wele ka kumaw fɛ jamana bɛ lahala mun kɔnɔ an mago t'a la sisan Sinabefu ka taa grève la parce que grève ye tiɲɛni de donc surtout u ye wale mun kɛ u jo t'a la donc bɛɛ kan u ma segin u kɔ u ye mɔgɔ wɛrɛ bila u nɔ na de wa u y'a baara u ye mɔgɔ wɛrɛw ta u ye mɔgɔ mun ta mɔgɔ ninnu u y'u ta k'u bila cabinet dɔ ka bolo kan 15,000 bɛ d'u ma u bɛ bɔ depuis sɔgɔma 4 heures fo 23 heures parce que syndicat tɛ yen o y'u ka laɲini de u b'u ka baara kɛ pour que ka se ka fɛn caman voilà donc u b'i bila baara fana u bila baara la u bɛ yɔrɔ mun na baara tɛ yen o mɔgɔw bɛ baara ɲini na o awɔ donc u bɛ mun na ye sisan i bɛ baara kɛ hali n'i nana heure ko t'a la dɛ misali an ka baara bɛ daminɛ 7 heures ka jigin 15 heures o ye groupe fɔlɔ ye maintenant e bɛ continuer baara la donc i ka jour de repos fana i bɛ continuer ka baara kɛ o la n'i nana ko ka o sara en heure supplémentaire parce que sariya la n'i yɛlɛla i ka baara kɛ heure sanfɛ a kan ka sara i heure supplémentaire la donc ni o kɛra o b'a fɔ ko i ka baara bila i ka taa so n'i y'o f'u ɲɛna n'i y'o f'u ɲɛna k'i ka baara bila i ka taa so ko baarakɛla tɛ na pression k'olu kan donc i gɛncogo bɛɛ ka taa i gɛncogo bɛɛ parce que e fana ma don cogo ɲuman na voilà i tɛ se ka fɛn fɔ donc mɔgɔ tɛ yen mun b'i défend syndicat tɛ yen mun bɛ se ka i ka kungo ɲɛfɔ parce que e yɛrɛ don cogo ma ɲɛ voilà donc an tor'o la Sinabefu fana ka côté la ale ye sujet dossier ta mɛn parce que syndicat fanga ne ko nin bɛɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ kumana ninnu fɛ ka dɛsɛ yan bɛɛ kumana u ma sɔn mɔgɔ si u ma sɔn ministre bolo u ma sɔn ɲɛmɔgɔ si bolo sécurité d'état kumanaw fɛ Sadio kumanaw fɛ le ministre Fasun o kumanaw fɛ i mago bɛ mɔgɔ la n'u ni mun ka di o bɛɛ kumanaw fɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'u bila ka taa kumaw fɛ kuma yɛrɛ laban na PCA ye mun fɔ ko hali ni sankolon bɛ jigin jamana kan k'olu ka sira t'a la olu tɛ b'u ka décision kan u y'o kɛ k'an ɲɛmɔgɔ datugu u y'o kɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ jaabi parce que ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ni Sinabefu taara grève la kɛra Sinabefu ka préavis négociation kɔnɔna na ni Sinabefu taara grève la a ma ɲi jamana ma jamana bɛ lahala min kɔnɔ sisan olu tɛ fɛ Sinabefu ka taa voilà donc ko hali ni sankolo jiginna Mali kan olu ka sira t'o la olu ka sira foyi t'a la maliyɛn de y'o fɔ wa maliyɛn de y'a fɔ an ka PCA n'o ye Birema ye l'ancien PCA Liberté Kaye Birema Traoré de don donc ale y'o de fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ ma i m'a ye donc ko kɛra ten Sinabefu mɔgɔ ye an ye taa ni ka segin ninnu bɛɛ kɛ ɲɛma sɔrɔ Sinabefu ye préavis bila préavis bilali kɔnɔna na négociation ni fɛnw kɛra donc jamana yɛrɛ ye laɲini kɛ jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a bɛ situation mun kɔnɔ Sinabefu k'a lajɛ olu yɛrɛ bɛ dossier in ta a mɛn jamana ɲɛmɔgɔw u b'an ka PV kɔnɔna na procès verbal de conciliation Sinabefu point fɔlɔ yɛrɛ de don a bɛ se ka lajɛ cogo min na awɔ
olu b'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni. donc aw mɔgɔ 150 bɛɛ bɛ so hali bi de. an bɛɛ bɛ so depuis le 1er décembre 2023 fo ka se bi ma mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 58 158 travailleurs an bɛ kɛnɛma hali sini. a tɛ ka ɲɛnabɔ. a tɛ ka ɲɛnabɔ. gouvernement ko k'ale b'a ta ba la ko k'a ɲɛnabɔ. gouvernement k'u b'a ta ba la maintenant gouvernement nana laɲini jumɛn fɔ donc olu b'a ta ba la mais ko ka taa n'a ye justice kunda. donc ko ka plainte déposer justice la. donc sariya ka tigɛ. sariya ka boli u kan. sariya ka boli u kan. donc o fana k'o ye olu ka dɛmɛ sira ye. maintenant an ma ban mais an y'a yira u la k'a fɔ justice fana a n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na. parce que employeur n'i y'a ye a bɛ fanga sɔrɔ ka baarakɛla 150 gɛn se ka bolomadalen no fɛn dɔ de ma. aw fana kewuyara o yɔrɔ la dɛ. voilà n ko justice tagali o t'an ka laɲini ye. parce que a caman bɛ yen i bɛ sɛgɛn u b'a dabɔ a kama k'i la sɛgɛn problème. a bɛ se ka mɛn justice fana na. justice kunda. a bɛ se ka mɛn yen fana. dossier kɔrɔ dɔ bɛ yen Umar Togo o y'an ka baarakɛla dɔ ye a bɛ san 10 bɔ sisan ni bifaru bɛ ɲɔgɔn na ko nin ma daminɛ bi dɛ san 10 o y'a gɛn ka bɔ baara la a ka procès bɛ sen na ça vaut 10 ans. 10 ans 10 ans tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la sari cour d'appel la a bɛ gagner a bɛ taa dossier bɛ taa fɔ cour suprême na o bɛ tila ka renvoyer ka na tuguni cour d'appel la. a kɛra baara ye. i m'a ye donc u bɛ nin kɔnɔna na a mɛnna. donc aw sera n'aw ta kana taa kɛ ten. an ko non oui n k'an t'a fɛ ka taa justice la o ka taa an ka laɲini. mais est ce que se wɛrɛ bɛ yen ni justice tɛ. donc u ye laɲini kɛ k'an ka taa yen k'an ka da justice la. a kan ka da justice la o. an ko n ko problème t'a la. an taara justice la. donc an taalen yen dossier kɛra référé de dossier teliman dossier urgent. walasa a ka se ka ɲɛnabɔ joona. u b'a fɔ o ma référé. référé donc dossier déposera donc dossier déposera ɲininkaliw bolodara avocat fila ni ɲɔgɔn cɛ. donc maintenant décision yɛrɛ tali n'o ye délibéré kan ka kɛ don mun na juge nana yira k'a fɔ ko lui il est incompétent. ale tɛ se ka kiiri tigɛ. k'ale tɛ se ka kiiri tigɛ ko lui il est incompétent. tribunal du travail. tribunal du travail. k'ale tɛ se ka kiiri tigɛ. k'ale tɛ se ka kiiri tigɛ. mun na a ye daluya jumɛn fɔ aw ye. a ma daluya foyi f'an ye. an ko n ko n'o de don se ka a y'o fɔ ka bolomada fɛn dɔ de ma a kan ka rapport dɔ de kɛ. donc kɔnɔna na a bɛ ɲɛfɔli kɛ munna a tɛ se ka kiiri tigɛ. donc rapport hali sisan a bannen n'o ka rapport bɔ. an sigilen n'o ka rapport kɔnɔ hali sini rapport ma se ka bɔ. donc avocat bɛ a ɲininka waati o waati a b'a fɔ ko non ko k'a kɔnɔ k'a b'a bɔ. fɛnkɛ yɛrɛ la pour que ka baara nɔgɔya bolo a ko avocat ma dossier bɛ 158 travailleurs o dossier bɛ avocat bolo o ko ci a ma mun bɛ se ka ale yɛrɛ dɛmɛ ka baara teliya. donc u y'o ci a ma tun k'a ma ko le lendemain ko a bɛ bɔ o bɛ ɲini ka kalo 2 bɔ sisan hali sisan rapport na bɛ a ma bɔ. donc parce que pour que aw ka se ka attaquer. i m'a ye donc ko sumayalen don o yɔrɔ de la. i y'a faamuya. Kulubali baara b'a bolo dɛ. baara b'an bolo. aw kun siranna min ye a bɛ n'a fɔ o y'aw sɔrɔ parce que aw kun ko k'aw tɛ fɛ ka taa tribunal la n'aw taara a tɛna se ka ɲɛnabɔ aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a ko tɛ se ka aw baarakɛɲɔgɔn dɔ ye san 10 kɛ o ma se ka jo sɔrɔ a ta la mais bi sisan komi a tɛ ka taa ɲɛ a tɛ ka na kɔ aw bɛ ka mun kɛ. bon komi y'a f'i ɲɛna cogoya min na dossier bɛ an ka secrétaire général Amadu Nba n'o ye Sinabefu ye o yɔrɔ la n bɛ Sinabefu fo kosɛbɛ. Sinabefu fɛn fɛn bɛ Sinabefu kɔnɔ les membres de Sinabef et les militants et les militantes n bɛ bɛɛ fo depuis ko nin kɛra ka se sisan ma bɛɛ wulilen don k'u jɔ bɛɛ wulilen don k'u jɔ donc wulikajɔw bɛ sen na secrétaire général yɛrɛ ni fɛn bɛ yen bi a bolo o ye Bifaru dossier ni ko kɛlen don ka tɔɔrɔ bi a bɛ yɔrɔ min na komi bi Amadu Nba ni fɛn kɛlen don ka tɔɔrɔ bi Bifaru dossier de don mais jamana yɛrɛ ka ko kama. mɔgɔ don a bɛ jamana nin fɛ kosɛbɛ jamana ni kanu b'a la an ye point de assemblée générale dɔ kɛ o don na a ko wala a ka mɔgɔ tun bɛ yen a y'a yira k'a fɔ ni jamana nin tɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn kama an taara grève la mɔgɔ 158 k'o lajɛ o ye fɛn dɔ de ye o ye jamana nin kanu de sinon
foyi t'a to an bɛ sɔn o ma mais an y'o kɛ jamana de kama donc dossier bɛ ale ka niveau la a bɛ wuli kajɔw la ani jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ani INTM fana comme ale yɛrɛ ye INTM tɔnden dɔ fana ye le premier secrétaire général adjoint a y'o de donc catholique adjoint donc INTM fana niveau la u bɛ wuli kajɔ la u ni jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc ko nin a bɛ se ka ta bala cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye donc mais n'a tɛ ɲɛ mun kɔ aw bɛ taa grève la an bɛ taa grève la dɛ Sina bɛ fu n'a tɛ ɲɛ mun kɔ a kana kɛ le 4 novembre masurunan na dɛ n'a tɛ ɲɛ mun kɔ Kulubali a kana kɛ le 4 novembre masurunan mais an muɲuna dɛ mais a kana taa kɛ o la dɛ parce que anw ka wari fɔlɔ bɛ école karamɔgɔw bolo a kana an ka filanan fana aw fana kana taa kuru an ka filanan kan parce que aw ka ta in aw ta ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ Sina bɛ fɔ n ko pétrole feerelaw ni fɛnw bɛɛ b'a la pompusiw ni pemi maliw ni fɛnw bɛɛ b'a la hali fɛn minnu t'a dɔn fɛn ko microfinance o b'a la commerce b'a la u n'aw ka kuma mais e yɛrɛ bolo sisan est ce que i dalen don a la k'a fɔ ko ni justice mɔgɔ in y'a ka jaabi di a bɛ se ka taa n'a ye tribunal wɛrɛ la min bɛ se ka tiɲɛ fɔ a ko la wa ou bien tribunal de travail de kan ka a ɲɛnabɔ tribunal de travail baarakɛyɔrɔ kungo de don parce que ale de b'o ɲɛnabɔ ale b'o kiri o y'ale ka kiri o b'ale ka responsabilité mais n'a ma diya i ye est ce que i tɛ se ka taa n'a ye sanfɛ e bɛ se ka taa n'a ye sanfɛ mais u b'i lasegin a ma yen o bɛ se k'i lasegin ale fana ma k'a fɔ e sont pas incompétent comme ale ye mun kɛ donc compétence bɛ yɔrɔ mun na a kan ka taga o yɔrɔ de la dɔw de la a taara yen de ale fana ale ka kiti tigɛ cogo la ale b'a tigɛ ni fɛnkɛ direction nationale du travail ni direction régionale ye n'o ye inspecteur ye parce que baara bɛ daminɛ olu ka niveau la ka na ni gɛnni bɛ kɛ a bɛ daminɛ donc f'a ka olu ka hakilina sɔrɔ a kan yanni a ka décision voilà papier mun dira k'a fɔ gɛnni ka kɛ ni yamaruya man ka di donc olu fana b'ale ka responsabilité kɔnɔna na tribunal de travail donc ale tɛ se ka kiiri tigɛ tan cogo la n'a ma olu ka hakilinaw ɲininka olu ka hakilinaw fana ɲininka donc lilen don ɲɔgɔn na a daminɛ olu dun ko k'a tɛ bɛn o olu ko k'a tɛ bɛn o y'o yira mais n'olu min b'olu kiiri tigɛ olu n'o ko ko a bɛ bɛn donc a sera ale fana ma ale ko qu'il est incompétent non an kɔni ma fɛn faamuya ale kɔni b'a dɔn lui-même il sait pourquoi il a dit qu'il est incompétent i b'a sɔrɔ aw ka ko in ka gɛlɛn dɛ a b'a sɔrɔ a ka ko ka gɛlɛn n'i y'a ka ko ale tɛ se mais sariyaso kan ka sɔrɔ Mali la n'ale tɛ se olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ min na nin tɛ se ka bouger parce que sariya ye sariya de o ne bolo o kan ka se ka sariya kɔni n'ale ma se a kan ka se ka di sariyaso dɔ ma o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ko kunkun n'a ɲɛdɔn dɔn ka ɲɔgɔn na ka se ka jaabi dɔ kɔni di donc comme an y'a f'i ɲɛna cogoya min na anw siranna mun ye a bɛ ka taa o sira de fɛ aw bɛna na mɛn tan cogo la an bɛ mɛn tan o la mɔgɔw bɛ salaya aw bɛ taa fɛn wɛrɛ ɲini ko bɛ mɛn a ko bɛ caya mɔgɔw bɛ taa ko wɛrɛ ɲɛɲini mais aw ka saraw dun sara foyi t'an ye dɔrɔmɛ kelen t'an ye mɔgɔw tɔɔrɔla mɔgɔw ɲanina aw si tɛ baara wɛrɛ fana na an si tɛ non dɔw bɛ ka u débrouiller ka fɛn dɔw ɲini an bɛ contrat b'an bolo an ma gɛn o sariya y'a jira k'a fɔ an ma gɛn mais o la o kan k'aw ka sara kɛ sara tɛ ka kɛ parce que olu fɛ ko an gɛnna olu ka faamuyali minnu kan ka sara kɛ olu bolo aw gɛnna olu k'an gɛnna olu ka faamuyali donc sara tɛ ka kɛ bon ni sara dun tɛ ka kɛ a ka gɛlɛn caman so sirako la caman gɛnna kɔni Kulubali kana i b'a fɔ k'i b'o kuma yɛrɛ kɔni hali minnu yɛrɛ bɛ baara la olu bɛ kule la so sirako la kuma tɛ bon mɔgɔ min tɛ baara la kɔni ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na an kɔni bɛ mɔgɔ hakili lajigi k'a fɔ ko Abubakari Kulubali min ye secrétaire général Ibi Farm ye Mali SA ale de tun b'an bolo o maa 158 gɛnni ko taara kiiri la n'o ye tribunal de travail ye o ɲɛmaa ko ale tɛ se ka nin kiiri in tigɛ n'i tɛ kiiri tigɛ daliluya minnu kan ka bɔ o sɛbɛn u ka avocat bɛ k'o fana kɔnɔ k'a lajɛ a ko bɛ se ka yɛlɛma cogo di an ye n ka waati kɔni koronna an sera ka ko in faamuya an y'a dɔn min b'a la sisan mɔgɔw fana ye a lamɛn hakilima bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na sisan e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ nin ko in fura ye mun bɛ se ka kɛ nin fura ye o ye jamana ɲɛmɔgɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la laɲini min bɛ ne bolo o y'o ye sinon syndicat n'o ye SINABEF ye an muɲuna kosɛbɛ ni jamana ko kana taa grève la dɛ ni jamana kanu don
an sabalila k'an da an kɔnɔ k'an jamana ye an ye fɛn caman to yen an tun tɛ sɔn mun ma waati tɛmɛnenw la mais an sɔnna o ma ka taa transition yɛrɛ ka période nin kan parce que an kan ka fara transition kan k'u dɛmɛ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya mun na donc o kanu kama an muɲuna hali bi an b'o muɲu de kɔnɔ donc o muɲu kama n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ donc sariya sɔsɔ de don dɛ jamana fana kɔnɔna na sariya sɔsɔ tɛ bɛn jamana si kɔnɔ jamana o jamana n'a bɛ taa ɲɛ il faut que l'institution soit respectée on a besoin d'une institution forte il faut que l'institution soit respectée maintenant don o don ni dɔ bɛ gɛn ka bɔ baara la chômage ni dɔ ma fara a kan dɔ tɛ bɔ a la dɛ donc jamana mago tɛ o la sisan an bɛ weleda mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an muɲuna san kalo 10 ani dɔɔni an bɛ so an bɛ k'an ka hakɛw kɔnɔ u ka an ka hakɛw di an ma o fana ye jamana ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ dɔ fana ye ni sariya sɔsɔ bɛ yen olu kan ka intervenir en tant que l'arbitre pour que ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔna na donc an b'o laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ se ka mun sabati an dusukun na n'o bɛ se ka ko ɲɛnabɔ o y'olu de ye olu de bɛ se ka ɲɛnabɔ komi o ye laɲini an ye laɲini kɛ an ka PV kɔnɔ cogoya min na u ye engagement ta k'a fɔ ils vont gérer la situation u bonya kama fana an sɔnna donc bɛɛ k'i ka laɲini bɔ a sira fɛ engagement bɔ a sira fɛ. Ayiwa Kulibali an b'i fo ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ. Kuma kuncɛ kuma min bɛ n fɛ o ye n bɛ IBFARUM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ nin gɛlɛya nin kɔnɔ n b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u ka denbayaw fana fo u ka faamuyali kɛ a ma nɔgɔ kalo 10 denbayatigi i tɛ baara la a ma nɔgɔ a ko ka ca mais an ka faamuya Ala ka hɛrɛ bɛ kɔfɛ tɔɔrɔ si tɛ yen ni hɛrɛ t'a kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ an tun kan ka pasi nin sira de fɛ yanni an ka se an ka hɛrɛ de ma donc an b'o tɔɔrɔ mun kɔnɔ an ka Ala ɲini Ala bɛ se k'an bɔ a tɔɔrɔ kɔnɔ cogoya mun na an b'o laɲini kɛ Ala fɛ Ala k'o laɲini sabati o kɔfɛ an bɛ foli lase Sinabefu ma kosɛbɛ Sinabefu tɔnden bɛɛ lajɛlen ani a bureau kɔnɔmɔgɔw bɛɛ précisément le secrétaire général Amadou Nba a bɛ jɔyɔrɔ mun na a bɛ wulikajɔ mun na a bɛ cɛsiri mun na an bɛ foli lase a ma a ka dɔ fara hali bi a ka cɛsiri kan a bɛ ka mun kɛ on est vraiment conscient k'a fɔ a sigilen tɛ a bɛ wulikajɔ la sunɔgɔ t'a ye dali t'a ye donc IBFARUM fana ɲɛmɔgɔw an b'a ɲini u fɛ u ka segin u kɔ notre objectif n'a jamais été la grève olu de y'an forcer ka taa grève la parce que ni syndicat ye préavis bila n'i m'a wele k'a lamɛn c'est comme si e de bɛ ka encourager a ka taa ka grève la donc u ma weleli kɛ k'a fɔ an ka sigi an bɛ kuma hali sisan u m'an wele olu de ko ko syndicat ma gɛn mais hali sisan u ma syndicat wele hali sisan u ma wele pour que an bɛ se ka kuma cogoya min na ko nin bɛ ban alors que u b'a dɔn k'a fɔ baara yɔrɔ la kɔlɔlɔ bɛ yen baara yɔrɔ tɛ ka marché ten o a tɛ ten o a tɛ ten o arrondissement tɛ se ka kɛ tous les hommes les travailleurs expérimentaires olu bɛ kɛnɛma plus de 20 ans d'expérience ni nana olu bɛɛ gɛn c'est comme si i bɛ ka entreprise bila à zéro donc entreprise bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na bi donc u bɛ mɔgɔ ta bi u b'u bila sini. Ne ko aw bolofɛn minnu b'a kɔnɔ aw sera ka don ka tulu ta bolofɛn ninnu dɔw b'a kɔnɔ hali sini an ye laɲini kɛ pour que an bɛ se ka taa bolofɛnw ta yɔrɔ kɔrɔ la parce que yɛlɛmani kɛra k'an to kɛnɛma u ma sɔn an ka segin ka taa u ta donc bolofɛn ninnu yɛrɛ an t'a dɔn u y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ u y'a jeni ou bien u y'a kɛ cogo o cogo an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ mun na donc welelikan min bɛ n bolo o ye jamana administrateurs u k'a lajɛ u tugura PCA mun ka décision kɔ décision mun ne don mun bɛ ka entreprise yɛrɛ bila kɔlɔlɔba de kɔnɔ fɛn o fɛn n'a ma ɲi entreprise ma i b'a lajɛ ka mun ka ɲi a ma o bɛ se ka na cogoya mun na donc baarakɛla mun fana bɛ yen o bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ hali sisan u ye mɔgɔ min datugu a bɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɔ kura ninnu na
livraison mɔgɔ k'u ye mun kɛ u ye sonyɛli kɛ wa k'u ye carburant de sonya bon carburant du sonyali an tun famana ko mais an b'an ka waati di an ma carburant sonya bi ni kana k'an jamu ye sa o ye an ma carburant sonya ko mais carburant bɛ ta ni carte de carte ninnu dun a bɛ ɲɛmɔgɔ du bolo n'o ye logistique ɲɛmɔgɔ ye ale ni chef de livraison donc olu bɛ kɔnɔna na ye mais mɔgɔ ninnu datugulen don o tɛ faamuya quoi ayiwa parce que syndicat dun tɛ yen ni syndicat tɛ yen a tɛ se ka yɛlɛ mun ka d'u ye o b'o kɛ dɛ donc baarakɛlaw bɛ bɔ depuis 4 heures du matin fo 23 heures pour que ka taa samaya ka segin parce que samaya ye point kelen dɔrɔn de f'i ka point tigɛ o y'an point tigɛ ka sɔrɔ ka tila ka taa fura di pharmacie ma alors que an ka yɔrɔ kɔrɔ la i bɛ bɔ dɔrɔn aw bɛ disperser chauffeur bɛ taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na pour que ka fura libérer donc entreprise bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais comme kɛlɛ de don u sigilen don kɛlɛ de kan hali ni entreprise firila u bɛ sɔn o ma o ka fisa ni anw segilen parce que o de yira ko fɛn u bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma fɔ anw ka segin ayiwa o weleli ka laban de tun b'an bolo ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw fana ma ayiwa an b'i fo k'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ɲɛna min ye Abubakar Kulubali ye i bɛ farm o secrétaire général baarakɛlaw ka lafasatɔn an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maa minnu fana kun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnn'a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ